Somo. Ah, c'est bon. Elle qui. Ouais. Quelqu'un idée? Ah. Merci. Mais il est carré bonnet. Ah, au mia. Malala. Eh, on est là. Ah. Oh là là. Melekeni. Il t'a dit? Nto Leila. Leila. Oh non. Non, il t'a gagné. Mais voilà, maintenant ils sont dedans. Oh, Leila t'a donné pour le bar là. Ah. Eh, tu es mani. I. Ah ah. Oh, son mani et puis à Jogo mania. Quand il t'a donné. Aïe. Ne no tekele. Ah ah. Ah bon d'accord. Et jamu. Ne jamu maiga. Maïga. Oh, Shandai. Ne yɛrɛ fana jamu de maïga ye. Eh? Ah ouais. Ah, jere ne koroge o. Eh non, i kana fi kɔrɔkɛ dɛ. Ah non, i kɔrɔkɛ tɛ. Aïe, mais ne koroge do fene ga foto ko. Ah ouais d'accord, non, i ye tiɲɛ fɔ. A ye de taa t'i la. Bash foite. I y'a kan. Maka. Oh là là, i kan dɔn. Aïe. Ah bon d'accord. Non, i tɛ n dɔn parce que ne tɛ yɛlɛ ha. Ah. Ne tɛ yɛlɛ mɔgɔ fɛ dɛ. Voilà. Mais moi aussi et puis moi aussi m'en t'offre fier quartier là. Aïe. Ah bon d'accord. Ne tɔgɔ de ko général Janga Walaki. Eh, enchanté. Ah merci. I m'o tɔgɔ fɔlɔ. Général. Ah, général Janga Walaki. Voilà. Et puis parce que quand on est là, tu es déjà ici dadi. Voilà, tellement que déjà ici, mba fa ka fa. Pour fa fu yu jande. Voilà, voilà ko général Janga Walaki. Non, e ka Ah, sinon il y a filɛ. Jalabi wɔɔrɔ de kelen bolo wa. Jalabi wɔɔrɔ ani wɔɔrɔ de kelen bolo. Tiɲɛna. Voilà. Et puis na étoile. Étoile mugan ni wɔɔrɔ o de kelen na. Tiɲɛ. Oui. Jala mugan ni wɔɔrɔ. Non, jala. O jala 30 ni wɔɔrɔ de. Tiɲɛ. Voilà, mais étoile dolo. O ye mugan ani wɔɔrɔ o de kelen na. Ja yɛrɛ b'an ka président ye. Asimi. Ah non, to yi. Cɛ. Cɛ ne fa yɛrɛ marque ma nɔgɔn dɛ. Ah non, to yi. Asimi de sile mari président la tente. Bon, ne de sile Afrique l'Ouest si surasi bɛɛ kunna. Afrique l'Ouest bɛɛ. Ne de sile o surasi kunna, ɲɛmɔgɔ de ne. Ya. Et puis y'a là. Bon, on a reposé à seulement. Il y a un gars d'où. Ouais, n'a tout de ni, mais on a reposé à. Et puis loisir doit qu'on a. Voilà, on a reposé moi dans là. Voilà, c'est ça. Ya. Allez. Era dawal bano. Il est la bonne. Hein? Il donne mon sarolo. Bon, malade. Il va aller. Non, parce que quand il est né, il y a une collaboration dans le cadre de l'autre. Il y a femme. Parce que yalo, wuri ne bolo la. Kasabi de bolo nda Kenya yalo. Wallahi, ne te wuri Kenya yalo bolo la. Bonya fe yina, ta fe nyido amusila. Ya men, il que il tombe dans le cadre de musola. Ya, muso baket ni comme ça, c'est wuri kadni. Voilà. Frère yina numéro ta. Voilà. Biolo la numéro ta. Voilà, biolo la. Moine fla. Hein? Bi kono numéro fla. Voilà, nan numéro. Voilà. Ni bana yin killa wuri kadi. Kabia c'est là, il kana mouiller ka. Il y a là, il kan kili dro. Ndiri tere c'est ça. Tu vas femme. Voilà. Voilà, merci. Hein? C'est pas mon mon couleur. Il a pris la couleur là, il kana mon ka fone ya. Fadi là. Puis la koro. Et puis là. Nemzo il est commenté en black matamana. Il est commenté en black matamana. Non, il est commenté en black matamana. Mais il est comme les camis foma. Connais mon air. Bila koro, il loise la sokone non. Et puis il via. Il est moussou à frère qui bosse nous connaît. Voilà. Non. Il a voilà. Il a voilà. Quand flata. Il a koro. Il doit flata. Hein? Il fout l'année là. Il s'est il a koro qui fout l'année là. Il a shikoro. Et puis il m'a coco mouleba. Fadi là. Il coûte à toi. Mon amour, je l'ai là. Kafri. Oui. Pas d'accord, n'est-ce pas? Ah, il ka ko jotla la ko frère ka yi dula boya yo frère ka yi dula boya ayo no ayo ikira kuma yi dula boya frère ka yi boya la koro skoro lebe mana mo dem so ta antonio na voilà kana na muso gensa non ta gen ala no ile ka mba to ya voilà ouais sabali de la ne fa fana ki na la kiso merci ya. Voilà, merci. Voilà. Wow.
Merci, patron. Patron, ya fuma. Juta la pun. Ya fuma. Jone bugo. Non, ya fuma la ya. Juta la fi wallahi. Ala ko ya fuma. Patron. Tiens, ça va laisser Allah comme ça. Ouais, il a pris la courant là ha. Nefa. Ah, ouais. Agatore. Voilà. Numéro là-bas. Numéro là-bas. Bi ko na numéro là. Il est là. Niuta. Voilà. Ndi la ko ta Ne ba. ko chite la wa. Ha? Nefa to go dita. Iyo flo. Dole kuma nan fe chite la wa. Voilà. Ite fana ya kele la mai. Atoma. Nefa ala mai. Nugo fa de Faila. Abasi ka Nigelo ka glory mi. Aba fono ka ba ko na. La kuro. Abasi ka sokela. Sola. Jarabi wora ni wora mo ngol ko sira. Ne ba. Toile mo wora ko sira. Nte fa do we fa do na. Sika ka sokela. Amna na wana ha. Wa tijifa. Ili sika ka sokela. Ibla kuro. Katenti bo. Atenti konta. Ha? Surtout jalatigi. Étoile mwani woro. Nefa eju. Long ma ko no bi ba bua ko no wala. Egata. Mara wa ha. Wa tijifa. Ay sabali ere. Atoma. Melage. Merci madame. Merci madame. Merci. Mais maman, You club ne. ne ga tolong ki fe. You club ne. Sina me kulo la non ke. Patron ya foma. Njota la. Patron ya foma. Jo ne bo. Asigi yɛrɛ ma. A da yɛrɛ ɲɛ kan. A da kan. Tu sera ka tuguni. Du fɔlɔ jɛngɛlen. D'accord ne. Mama. Ai ne de bila ko e ma fɔ ko ne ni muso bɛ luwanse la an ka so kɔnɔ wa? Ya foma. E kɔni sa mɔni. E fɛnɛ hali ne tɛ luwanse la sa. E kɔni e ye sotigi ye o dɛ. Min ka di e b'o de kɛ yɔrɔ. O tɛ yan. Patron hinana. Bon fo ka taa k'a daminɛ bi la fo ka taa se sini sɔgɔmada la. I b'i sigi tile bɛ bɔ i la yan i tɛ bɔ yan i tulo bɛ na. N'Ala sɔnna. I y'a faamu. Nka nin ye munumunu na so kɔnɔ dɛ. I ye n ka kuma mɛn yan. N'Ala sɔnna. Hali ko tile naani b'a kɛ. Pardon. A t'i la o walayi fo muso min bɛna a yɛrɛ ci e bolo dɛ a b'o de la. Walayi a t'i la. Bilakoro jɔlen la i b'a fɔ basa tigɛtigi ta. Ne k'i ye so kɔnɔ. I ka patron muso bɛna bi n b'a fɔ ale min b'i défense ta diɲɛ don o don. I ye ne yɛrɛ de bugɔ bi n'o bɔra min na i n'o ye. Ne k'i ye so kɔnɔna la yan. Hali sini b'a kɛ. N'i ka bɛ ko duguba sigi tapasi de kan. Voilà. Bluff de ye duguba kɔnɔ yan. Min tɛ min ye o kɛtɔ de y'o ye duguba kɔnɔ yan. Hali sini b'a kɛ piyan. Bobby. Kita bara foi la Bobby. Ite foi jo. Bara bali. Bobby se la ka Bobby ma bata. Bara bali. Ite foi la Bobby. Bobby ite panikula. Bobby ite foi la. Wari bara kela de. Ibo si se bara la jagula. Voilà. Apa ni moni kaya. Kau bila dia gula cucu kaki mandi ya. Kara tata. Apa uni bone ni ka? Ala. Apa ugegele bone na? Aya uni bone ka. Sige suba abi ala dua. Masalah deh. Hey,
Bobi ne fene dalo ni ka cɛya la ni e den e ka ne tare tɔgɔ ma kɔnɔ tegeleya bobi o ye fɔri yɛrɛ kan tɔgɔ ma o de den sɛ ni ye cɛ wo ni ye den sɛ tan tɔgɔ ma Bobi Bobi kana foi fo ayi kana fana ye muso kisɛ de ko ta fe ka labo kosɛbɛ a fara ki ta to makale voilà Bobi amana ka mi e pere adam no ne e den ka ne tare tɔgɔ ma be ka ko ko de ka so ko na o ta bi ni wana est-ce que ne ki to fo est-ce que ne fene tɔgɔ fɔ ni tɔgɔ fɔ I ka kuma fɔ ni ka kuma fɔ ni n'a ka tɛrɛ k'i dali yɛrɛ k'a fɔ k'i ye muso kisɛ de ye wo ye n tantɔ ma dɔn o de ka gɛlɛn wa kibiti i bɛ n tantɔ ma sisan patɔrɔkɛ ma bɔ sisan et puis madame fana tɛ yan a dɔgɔmuso tɛ sunɔgɔ dɔn walahi n b'i minɛ sisan pe ɲɛnɛ yan n b'i minɛ un coup et puis sɔni patɔrɔ in na n ye sokɔnɔ fa denmisɛnnin de la yan n'o ma kɛ i ye cɛ ne na n bɛ kɔrɔ da i la san fana ta ma wa e de ko ne ni e de ko ni bɛ se ka min kɛ e ko ka taa ne tɛ n ta i fɛ sa ah non, bon, et puis, il fait le foyer, muso bɛ bonya na yɔrɔ la, muso bɛ bonya yɔrɔ la, voilà. Funa ka bɔ muso min t'a yɛrɛ bonya. N t'o de bonya na. E b'i yɛrɛ bonya. Voilà. E b'i yɛrɛ bonya. O to yi sa. E b'i yɛrɛ bonya, e tɛ cɛbakɔrɔla o la, e bɛ n'i sigi kɔrɔma tigɛ dɔɔni da la yan nɔ. Ne b'i yɛrɛ bonya, e b'o kɛ yan. Ne ye baara la soni kɔnɔ, i tɛ baara la ha. Moi je dis sécurité, voilà, sécurité, ne de da kɔlɔsi la yan. I b'a mun na jɔn ne. Ali ni sɛ donnɛ e bɛ se ka mun kɛ sɛ la kuma tɛ hadamaden ma. E fa ni ba cɛ. E tɛ y'i da dɔrɔn de. A kuma caya han. Ne de ye gardien ya da la yan. Et puis ne b'a dimi ne ye bɔ ani bandi cɛ. I ye don a ka sumɛ k'a bɛɛ ka tigɛ yan. E b'a dɔn e yɛrɛ de bɛ bandi la don. E yɛrɛ ye bandi fɔlɔ de. E ye bandi kɔɲɔmɔgɔ de. Cɛ musokun ne tilala n'a fani bɛ yan fani ko fɔlɔ. O to yen. Walahi i falen de don. N'a fɔra ko ne bɛ n bolo i ka fini kasamala ko e bɛ da o la yɛrɛdɔn bali ta ye n'a ye ko nin a ye tile fila bɔ nin tɛ sɔrɔ tile fila y'o ka tile voilà n'a kun se yan ne kɔnɔ la a tɛ y'a ko Tela fɔlɔ ne ye kɔnɔ nɔnɔ fan ta yɛlɛma ka kɛ boli nin yɔrɔ la kana n'a ta yɛlɛ ne ala ni tɛ miiri ala ma walahi n b'i minɛ sisan ka kɔnɔ da i la san fara i t'a sara o kɔ voilà n'i bɛ so la i tɛ jɔ ta n'i bɛ so la i tɛ ne tɛ se kɔnɔ la i tɛ se e ye don so kɔnɔ n y'a kɔrɔ n'a ye don so kɔnɔ an y'a kɔrɔbɔ n'i ma so fa denmisɛnnin na sa i ye cɛ na don so kɔnɔ an y'a kɔrɔbɔ u ka y'o la baara bali i yɛrɛ ka da fani ko man ne yɛrɛ ko voilà ne ye tɔlɔkɛ di fɛ ne ka ko t'a la ne ye tɔlɔkɛ di fɛ muso min ne la fani ko o muso ka fisa i ye ten pan voilà o ka fisa i ye ten pan t'a dɔn ma e b'a dɔn ko fani mun na e bɛ da dun ka et puis ala faniji nɔgɔlen muso dɔgɔlen baara bali sigilen a sigilen fani ko la a tɛ se foyi la mana ka fɔ la ten ala fani yɛrɛ ma ɲi yɛrɛ a ma ɲi fiyewu Bobi a ye na kuma fɛ han maa si kana kuma i fɛ n'a fani ye m'o layɛ baara bali muso dɔ wɛrɛ la wa n'i tɛmɛr'o kan n bɛ n sugu bila sanfɛ i se ka dɔ wɛrɛ kɛ o kan fɔlɔ e ka tɛmɛ o sugu ci kan dɔrɔn ne baara ye ne la wala ne ko taa n ka baara la i ka baara kɛ fɛrɛ kɛ i yana kiri mɔgɔ dama wala voilà fɛrɛ kɛ fani bila i ye wa kini mɔgɔ da la i y'olu mɔgɔ ma fɔlɔ n'a dunni voilà ni e ka fani bila dumuni tobili danna ne ma walahi kɔngɔ b'i faga k'i sigilen to da la yan i tɛ dɔwɛrɛ ye gardien k'a san jɔn ye gardien ne i tɛ gardien i ka ala kabila de ma ko ye gardien de ye ala kabila kuru bɛɛ ne tɛ gardien ne ye sécurité de ye i ye gardien voilà ne ye mun ni kisi la de e ma sigi yɛrɛ i ka ko yɔ muru voilà i ko to di n ye bisu kelen ko kɔrɔ sisan
e ka mun to Ba to ne bran kai festan di ke sa. Wala. Ita ko da kuna jina mina na jina bara wuli a sa be di yere ni. aka wuli ni ka dina wallahi ni ka ko law bay ni ka dina ya khala wuli mu daga la ne ko ci ma yere ba di mana ko Le jina bara wuli o te ko sa wala. Ne be e bla ta ko fle jina muso de ne bulu ha. Wala. Ali tere sunna. Na la kiso. aw ika dina muso abena da fala so ya yere ko ba ni Chere bini fiam nere double bono. Bodo do cila orang lagi, mau jangan siga ngapla ko ngata gaci. Chere ni jarang ere. Wallahi, yan tumudu ngace no ko do mali asu. Mais comment ça? Gardien nge abini ngana faula. Mi kuma bi ni ngana fa. Wallahi. No boy, ifene tan ko ya bolo. Dum na nere bora no nere ga ko tete ne bo. Ere bora ni bole no mo ko mfe ni a chef folo re mo. Era do mo chama me no chef folo mo. Na no wa situation fam. Era ama no ko kwa. Mais ni flene ibi kuma fo ayina bi aka keti fu attaque tin fiu wa mi rebe ganda balwan bela ni ay se ngumbe kuma zara ba fo ayina ko ngato yino nyire masiga fo fam muso ko fana ni jawa ko tekele ma parce que alera nya wala dorobo aka corona le boy be ga mun kala o tina bale ma o doroni do suna foi t'inquiète sinon ça va quand même chendriye wala ça va che meche wala che grand sere rena no ouais so nana demain bo nana bia cleanani alera kuma do fone ayina kuma ni lila ke deninga che ko funga lile ga ko sebe ere di aba to ere la wane rebe fega ga sebe fene che itika kuma da akra fudi mais ne talo nem na mu fe na bilo mais moi je t'avais dit tout ça il me faut moi il y a deni tout mais moi je t'avais dit il faut laisser la fille là mais c'est vrai j'ai il m'en faut moi ne sababu bi bolo ere o chaman bi kan il m'en faut moi ibe musufla furu no kon bolo bashi kon to la mais ni tega musufuru ta kwa ni manya ibe musufuru ake musu nyene mai mu yere kai ngate ne follow kan du même proposer là c'est ça voilà c'est ça les questions sunega nga musuri furu mu nga jani musu follow aka bona afali ni na cheka na iga kumurota bolla mere ga deni na ni mere be kumburuta na ere kon nala e fine demsen de do sineke mina tiens mon frère il faut laisser la fille là maintenant dogo be 600 sida la ya fuma maintenant le ka ko maintenant nyi ni ngana di ma e ba le ta flana la bon mo ko terige ko nte fenkulo ngondi ma je pas te fenjugu je ga blade woro quoi mo ko terige fenet se ga fenjugu nyini ka di terige ma non ni ko tento problème ta la sinon tiens la dini ka dinire ne de ba fe quoi ni suku ni de am ni ba fe re di suku to isa fen fe ga diara madin ni wo maima ne be ka fi na quoi laisse tomber et ga to tandoro ni ko to to ni moi même je vais regarder ni re ba do nga fo mun kay ma quoi ni re na jate mi na sibili di wane re kele no ga mun fene sibili yi boni ba do re kay ma quoi afone de be ka fi na ni dogo en ti to wote na nere ne ba apprécier non parce que ni ko den to problème ta la voilà sinon ni ga guyere di ta ya foma mais je vais essayer même demain me kumana na gara to na mi soro ifi no bon procédure to ga to na me passer ti quoi d'accord problème ta la nga ni bina na domine bi ngwele ka level ba le zarate quoi donc comme ni re korom so bi donc en bébé siga kuma quoi y a pas de problème non mais ne dernière flotte na re
ne de bɛ na ma fuma ne n'ale kuma la n'an bɛnna fɔ la ma fuma ne bɛ sɔrɔ ka na jaabi di ma bɔ ko kan ka kɛ cogo min na an b'a kɛ ten. Ah ok problème t'a la ça marche alors ça marche problème t'a la cɛ n terikɛ n bɛ sira ɲini cɛ n bɛ taa so n bɔra ka dangaden to yen nɔ a kana taa bagaden ma yen fu parce que ne bɔra dɔrɔn ne nana n bɛ taa kuma de sɔrɔ ɲɛ ala ye diɲɛ don o don ne ma deli ka bɔ ka segin ka sɔrɔ n ma taa kuma sɔrɔ ɲɛ. Non mon frère tu as raison. Il y a pas de problème an b'a kɛ ten. D'accord donc n'a kɛra cogoya min na. Ouais. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ so de Ok, d'accord. y a pas de problème. D'accord merci. Ouais. Ɔ k'an bɛn. Ouais. Non n yɛrɛ n sen bɛ ka n dimi sinon n b'i bilasira o. Non ne t'inquiète pas problème t'a la. Kamalenkɔrɔ kɔni ni fɛɛrɛ bana don o don o ye sadon selen mais moi même j'ai essayé ma fama ni ko ye ne ka kan ka kɛ cogo min na